bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka fɔ mɔgɔ jumɛn de ma n bɛ fanga kɛ i ɲɔgɔnna ye. Bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka fɔ mɔgɔ jumɛn de ma ko tare walima bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka fɔ mɔgɔ jumɛn de ma ko influenceur walima influenceuse. An ka bi podcast a bɛna sigi o kan. An b'a ɲini aw fɛ jani a ka cari cogo min na an balimamuso walima an balimakɛw a ka di minnu ye ka tɔgɔ sɔrɔ ka jamu sɔrɔ u ka baara u ka taabolo an'u ka tabiya o kana don galama la. A ye ni ja cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Je suis DJ Baga Mama. Bɔlɔlɔ sanfɛ jɔn ye influenceur ye? Bɔlɔlɔ sanfɛ jɔn ye influenceuse ye? Bɔlɔlɔ sanfɛ influenceur tɛ maa ye maa min n'a b'a farilankolo bɔ ka yira mɔgɔ la. Bɔlɔlɔ sanfɛ influenceur tɛ maa ye maa min n'a bɛ manamana ko ta ni ka cari ka yira maa la. Influenceur ye jɔn ye? Maa min ni baara dɔ no o b'a la, maa min ni baara lajɔlen b'a la, maa min ni maa ladamunen don, maa min ni maa bɛ se ka kɛ a ɲɔgɔnna ye ɲuman sira fɛ. Sabula a fɔra ko diɲɛ ko n'an m'a kɛ an ka kɛ cogo la cogo min n'a kɔlɔlɔ tɛna bin an bɔnnaw. Bi a ka nɔgɔ e ma k'i farilankolo bɔ, bi a ka nɔgɔ e ma ka dɔn kɛ k'i yɔrɔ jugu yira mɔgɔ la, mɛ don dɔ bɛna se i bɛna nimisa. Sabula i bɛna furu kɛ, walima i bɛna kɛ mɔdentigi ye, walima i bɛna jamana ɲɛmaga ɲini, walima i bɛna baarakɛyɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ɲini. O de hukumu kɔnɔna na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ, a kɛra TikTok ye, a kɛra Snapchat ye, a kɛra Facebook ye, a kɛra YouTube ye, walima Instagram, walima X, an man ka sɔn togo si an ka ja bila ja min n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ san sira fɛ, n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ se anw ma tagalen ɲɛfɛ. O de y'a to n'i bɛ fɛ ka kɛ maa ye maa min ye maa lajɛlen ye, n'i bɛ fɛ ka kɛ maa ye maa min n'a filɛbagaw ka ca, ka kɛ i filɛbaga minnu bɛ k'i filɛ olu caman k'a fɔ a ka di ne ka kɛ karisa ɲɔgɔnna ye. O de y'a to i b'a ɲini baara dɔ ka s'o la k'o baara kanu ka to k'o baara cari bɔlɔlɔ sira fɛ. Misaliyala ni maa min ka baara ye kabinɛ bɔli ye, e jigi o jigi kabinɛ kɔnɔ i bɛ kamera jɔ i yɛrɛ la k'a fɔ ni ne ye ne ka baara ye, n tɛ maloya n'a ye, ne ma se ka okɔli ɲɛ, mɛ ne tɛ fɛ ka sigi so k'an fa ka dumuni kɛ k'an ba ka dumuni kɛ, ne bɛna n dahirimɛ ɲini kabinɛ dingɛ de kɔnɔ. Ni ne ye nin bɔ ne b'a kɛ wotoro kɔnɔ ka taa feere sɛnɛkɛlaw ma, ne b'a bɔ wari la, ne bɛ tila ka taa feere sɛnɛkɛlaw ma, olu b'a kɛ saɲɔ kɔrɔ ani kaba cogo min na o bɛ se ka dɛn. Nin y'an ka farafin angɛrɛ ye. N'o tigi kɛla millionnaire ye k'a kun kɛ bobɔ ye, an bɛ se k'a fɔ maa caman b'a ɲini k'ale ka baara ladege. O y'ale kelen ye ka maa wɛrɛ influencer minnu bɛ taa jigin dingɛ kɔnɔ ko anw tɛ maloya ni bobɔ ye, sabula karisa y'a kɛ ale kɛla millionnaire ye. Misaliyala maa dɔw ka baara bɛ kɛ charbon feere ye, i b'a sɔrɔ bɔgɔtigi jɛman pasi don, waati min na ale ɲɔgɔnnaw bɛ pa la, waati min na ale ɲɔgɔnnaw bɛ weleli la ni ci ma k'u farikolo langolo bɔ kɛnɛ ma ka yira diɲɛ cɛw la, ka cɛw wele iPhone san ka diyan, Samsung san ka diyan, ni diyan. Ale ko k'ale b'a ta ɲini a wɔsi la. O de hukumu kɔnɔna na ale banna fɛn bɛɛ lajɛlen ma ka taa ka charbon siri 10 20 40 a bɛ kamera jɔ a yɛrɛ la, a nɔgɔlenba bɛ o feere. N'a tilala ka charbon feere la a b'a pari ka taa ka so. N'ale ye miliyɔn sɔrɔ o charbon feere la, ni maa dɔ ko k'u bɛ fɛ ka kɛ ale ɲɔgɔnna ye charbon feere la, ale ka baara hukumu kɔnɔna na a ye maa dɔn influencer. Ne ko e yɛrɛ bolo Mali la an ka bɔlɔlɔ sira fɛ ne filɛ ka minnu fɔ tan, e yɛrɛ bolo jɔn de influencer ye ni maa kan ka ɲini ka k'a ɲɔgɔnna ye k'a kun kɛ taabolo bɔlɔlɔ siraw sanfɛ? An b'a ɲini aw fɛ a ka ni ja cari. Ne ye DJ Baga ye, an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka numéro wɛrɛ kɛnɛ kan n'an k'o ma influence. Je suis DJ Baga Mama.